Oni ce oni yantuma ayo bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan no ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi alamisa novembre kalo tile 13 san 2025 aw ka don kibaru ni o wagati sele Sɛnɛgan dasi an ka bi kunnafonibaw ma ne ka olu da kulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na cariliya ne ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafonibaw minnu b'an bolo ne ka olu da kulo kan dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu cɛsirilen no fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min yɛrɛ kɔni banbaaci wale maaw si latununi ye k'o baara kɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la tarata don novembre kalo tile 11 san 2025 min an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na état-major bɛ laseli kɛ ko tɛnɛndon novembre kalo tile 10 san 2025 ko min an ka Mali fintigilakaw k'olu ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Keyita région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kuncɛra ni tiɲɛniba yɛrɛ kɔni donni banbaaci wale maaw daga sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔnɔna na ni région kofɔlen in kɔnɔna na ka sanga ni tajimafɛn ko gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ sina an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko jateminɛw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye sotramatigi dɔw ye olu b'u profiter o tajimafɛn ko gɛlɛya ko in yɛrɛ kɔni na ka dɔ fara pasew yɛrɛ kɔni sɔngɔ kan o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la tarata don novembre kalo tile 11 san 2025 kati maire kɔni bɛ bɔ ne ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a yira k'a fɔ k'a bɛ ka jateminɛ k'a fɔ ko sotramatigi dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka dɔ fara pasew yɛrɛ kɔni kan k'a yira k'a fɔ ko min ye tajimafɛn ye ko o kɔni tɛ ka sɔrɔ jamana kɔnɔna na ko ka sɔrɔ foyi ma fara tajimafɛn sɔngɔ yɛrɛ kɔni kan o de la maire ale bɛ kan ka kɛ ne ka ɲɛsin sotramatigiw ma minnu ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ko ma k'u ka fɛɛrɛ latigɛ ne ka dankari ni ko in na ka d'a kan ko n'u kɔni minɛ la min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité u bɛ sanction ta o sotramatigi nin bɛɛ lajɛlen kama a ko la tarata don novembre kalo tile 11 san 2025 an ka Mali fɔncɛ fanga ɲɛmaani o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ kɔni a yɛrɛ la k'a fɔ ko ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni tɛmɛna ale ni Russie ka délégation ba dɔ yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la Russie ka délégation min yɛrɛ kɔni kun ɲɛmɔgɔya bɛ Russie ka lafasali vice ministre yɛrɛ kɔni fɛ ko ni ɲɔgɔn ye kofɔlen yɛrɛ kɔni kɛra Kuluba palais de la ko wa visite yɛrɛ kɔni kɛ kun de walasa lafasali jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ Mali ale ni Russie ɲɔgɔn cɛ la ka dɔ fara o ko yɛrɛ kɔni kan ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ ka na ni jɛɲɔgɔnya kuraw yɛrɛ kɔni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni na jamana fila ni bɛɛ lajɛlen bɛ u ka bɔ fan sɔrɔ o la ni an ka comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw ye ko olu y'u ka dɔgɔkun ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ tarata don novembre kalo tile 11 san 2025 ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔyara an ka Mali premier ministre fɛ ni o ye général Abdoulaye Maïga a yɛrɛ la k'a fɔ ko comité interministériel de gestion des crises maaw ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni babu kun ye fɛn min o de ye ka kuma ɲɔgɔn tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la an ka jamana tajumafɛn ko lahalaya la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Nigéria jamanaw ye o fintigilakaw fana cɛsiri bɛ fɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min yɛrɛ kɔni lakanabaliya ale ni banbaaci wale maaw ye ka dankari olu yɛrɛ kɔnɔna ni jamana kofɔlen in kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na min ye Nigéria ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ko kɛlɛba dɔ yɛrɛ kɔni tɛmɛna olu ni banbaaci wale maaw ɲɔgɔn cɛ la kɛlɛba min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Nigéria ka fintigilakaw olu sera ka mɔgɔ 86 yɛrɛ kɔni labila minnu ko minɛ bɛ banbaaci wale maa dɔw yɛrɛ de kɔni fɛ Borno État yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Nigéria ka fintigiw olu sera ka maa 29 yɛrɛ kɔni minɛ bisigi a bɛ ka kɛ maa mun na k'a fɔ k'olu yɛrɛ de kɔni bɛ ka to ka taa suma ale ni logistique yɛrɛ kɔni di banbaaci wale maaw ma ni État kofɔlen in kɔnɔna na Antoine Glazer ni ale ye kunnafonidila ye Faransi jamana kɔnɔna na wa Faransi ale ni farafina jamanaw yɛrɛ kɔni ka jɛɲɔgɔn ko yɛrɛ kɔni a y'o spécialiste ba dɔ ye min ma kofɔlen yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni banbaaci wale jɛkulu jeune maaw ye k'olu tɛ se ka Bamako minɛ k'a dɔnniya t'u la a minɛn tɛ u bolo wa o kɛlɛkɛcɛ tɛ u bolo minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni maa yɛrɛ kɔni bɛ se ka Bamako yɛrɛ kɔni minɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na tarata don novembre kalo tile 11 san 2025 an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ nin don kofɔlen na communiqué min kɔnɔna na état-major b'a da Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko tɛnɛndon novembre kalo tile 10 san 2025 ko an ka Mali fintigilakaw k'olu ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Keyita région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaaci wale maaw daga sigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔnɔna ni région kofɔlen in kɔnɔna na k'o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ opération yɛrɛ kɔni senfɛ min an ka Mali fintigilakaw
k'olu kɔni saisiba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ u kun ma deli ka nin ɲɔgɔnna saisi min yɛrɛ kɔni kɛ fɔlɔ. État-major ka kɔrɔfɔla communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération nin yɛrɛ kɔni daminɛna tɛnɛndon novembre kalo tile 10 san 2025 ko wa don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni olu y'a dɔn k'a fɔ ko min ye banbaciwale maa dɔw ye k'u dagasigiyɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ Soriboko localité la ni nin yɔrɔ kofɔlen bɛ Kita région de kɔnɔna na ko kabini an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni y'a dɔn k'a fɔ ko min ye banbaciwale maa ye k'u dagasigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni bɛ localité kofɔlen na min an ka vecteur aérien olu sɔrɔla ka farapu kɛ ne ka ɲɛsin banbaciwale maa ninnu dagasigiyɔrɔ ma ni localité kofɔlen kɔnɔna na ni o ye Soriboko ye n'a bɛ Kita région kɔnɔna na ko kabini an ka Mali fintigilakaw ka vecteur aérien yɛrɛ kɔni farapu kɛ ne ka ɲɛsin banbaciwale dagasigiyɔrɔ nin yɛrɛ kɔni ma ko o kɔfɛ dɔrɔn min an ka Mali fintigilakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛ kɛ dugumana na olu kɔni jiginna ka ratissage ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ localité kofɔlen kɔnɔna na ratissage min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye an ka Mali fintigilakaw ni banbaciwale maaw ye k'u kun bɛ muguci yɛrɛ kɔnɔna ɲɔgɔn na a yirala k'a fɔ ko muguci yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka tɛmɛ an ka Mali fintigilakaw ni banbaciwale maaw ni ɲɔgɔn cɛ la ko min an ka Mali fintigilakaw olu sera ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ banbaciwale maaw kan u sera ka Soriboko localité in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bila u ka mara kɔnɔna na wale min fɛnɛ yɛrɛ kɔni nana kɛ sababu ye n'u taara bɔ banbaciwale maaw dagasigiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni kan ni cɛnni donna o dagasigiyɔrɔ in fɛnɛ na ni opération in senfɛ ko opération yɛrɛ kɔni phase fɔlɔ yɛrɛ kɔni na ko min ye an ka Mali fintigilakaw olu ye fɛn minnu yɛrɛ kɔni minɛ k'o bilan ka girin kosɛbɛ bolodara fɛn minnu yɛrɛ kɔni kan olu de ye k'an ka Mali fintigilakaw sera ka moto 4 yɛrɛ kɔni minɛ moto 4 minnu yɛrɛ kɔni na ni moto 1 kun b'a la u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun jenina tɔliki waliki 2 minɛna fo ka taa se tulubidɔn 20 litiri 20 yɛrɛ kɔni ko min an ka Mali fintigilakaw k'u sera ka u bolo da nin fɛn yɛrɛ kɔni ka wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye min an ka Mali fintigilakaw olu y'a dɔn k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni banbaciwale maaw ye k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ min bɛ ka to ka na u ka logistique nin yɛrɛ kɔni d'u ma f'u sigiyɔrɔw la an ka état-major général des armées yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ nin don kelen na ni o kun ye tɛnɛndon novembre kalo tile 10 san 2025 ko sufɛla daminɛ wagati yɛrɛ kɔni min an ka Mali fintigilakaw ye k'olu yɛrɛ kɔni ye camion dɔ yɛrɛ kɔni lajɔ camion min yɛrɛ kɔni kun kɔnɔna na cargaison dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ an ka Mali fintigiw tɛ deli ka fɛn minnu yɛrɛ kɔni ye camion kɔnɔna na o cargaison nin yɛrɛ kɔni kun ye bolimafɛn sen 3 kurakura 40 ni bolimafɛn sen 3 kurakura 40 nin yɛrɛ kɔni hali u kuma bɔ u kɛsu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni bolimafɛn sen 3 40 nin yɛrɛ kɔni kun bɛ ka taa localité wɛrɛ yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na camion in kɔnɔna na kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni bolimafɛn sen 3 kurakura nin yɛrɛ kɔni bɔra yɔrɔ min na ale ni u kun na taa yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni kɛ o ko kan k'a lajɛ n'a sɔrɔ nin minɛn nin yɛrɛ kɔni kun tɛna nata di banbaciwale maaw de ma walasa ka se ka u dɛmɛ u ka walejugu nin kɛli la an ka jamana kɔnɔna na communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major général des armées ale bɛ hakili sigi kuma fɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min an ka Mali fintigilakaw halisa k'olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka Mali jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw k'u ka lakana yɛrɛ kɔni sabati Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna ni opération yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba ye an ka Mali fintigilakaw bolo ka d'a ka opération yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Mali fintigilakaw u sera ka dimijuguba yɛrɛ kɔni don banbaciwale maaw la min fɛnɛ ye 16 ye o caman yɛrɛ kɔni kɛra ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni bolimafɛn sen 3 kurakura 40 minnu yɛrɛ kɔni minɛna an ka Mali fintigilakaw fɛ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ o ko hukumu yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka don ni bolimafɛn nin yɛrɛ kɔni bɔra yɔrɔ min ale ni u kun na taa di maa min yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sotarama min yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Kati ni ka na Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sotarama man yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka dɔ fara u ka pasiw yɛrɛ kɔni kan ko min yɛrɛ kɔni ma faamu kosɛbɛ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la min ye Kati maire yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ne ka communiqué kɛ tarata don novembre kalo tile 11 san 2025 communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maire ale bɛ kangada gɛlɛmanba kɛ ne ka ɲɛsin sotaramatigi ninnu ma Kati mairie secrétaire général ale kɔni y'a jira k'a fɔ communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sotaramatigi dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sotaramatigi minnu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ Kati ne ka taa Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a y'a jateminɛ k'a fɔ sotaramatigi nin yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka dɔ fara u ka pasiw sɔngɔ kan ko maa nin yɛrɛ kɔni dun bɛ ka o ko min yɛrɛ kɔni kɛ o ye tilenbaliya de ye ka d'a kan sariya minnu yɛrɛ kɔni sigin bɛ sen kan pase ko yɛrɛ kɔni na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sotaramatigi nin yɛrɛ kɔni bɛ ka o sariya nin bɛɛ lajɛlen violer walasa ka se ka ko yɛrɛ kɔni walawala walasa jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka se k'a faamuya min yɛrɛ kɔni Kati mairie ma u bɛ walawalali kɛ pase kow la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Kati mairie maaw yɛrɛ kɔni bɛ
sɔngɔ yɛrɛ kɔni fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sɔngɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka jamana kɔnɔna na ko wa sɔngɔ ninnu yɛrɛ kɔni ko min ye sotaramatigi ni u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ sɔngɔ ninnu yɛrɛ kɔni ka labato dɔrɔmɛ ka na fara kan ko ka bɔ Kati farada la ni ka na Bamakɔ kɔnɔna na o passe yɛrɛ kɔni ye 90 ye ka bɔ Kati Malibugu ka na Bamakɔ kɔnɔna na o passe ye 80 ye ka bɔ Kati centre ville kɔnɔna na ni ka na an ka Bamakɔ kɔnɔna na ko passe yɛrɛ kɔni 70 ye mairie maaw kɔni b'a yira k'a fɔ k'u bɛ ni wari in yɛrɛ de kɔni da bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo ka bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko passe yɛrɛ kɔni ye nin maa si kana na dɔrɔmɛ fara nin wari in yɛrɛ kɔni kan k'a fɔ k'i b'o kɛ passe ye communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maire ale bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin sotaramatigi nin yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni passe sɔngɔ minnu yɛrɛ kɔni fɔra bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u ka o de minɛ population na sotarama ninnu kɔnɔna na wa a bɛ kangarida kɛ ni ka ɲɛsin sotaramatigi nin yɛrɛ kɔni ma k'u bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko ni sariya min yɛrɛ kɔni talen filɛ ko passe minnu yɛrɛ kɔni fɔlen filɛ nin u ka o de minɛ population yɛrɛ kɔni na ko ni maa o maa y'i kulo ja ka wari wɛrɛ minɛ population na min bɛ nin wari in yɛrɛ kɔni sanfɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye sanction ye ko kɔni bɛ ta i kama ko min fana ye population yɛrɛ kɔni ni olu bɛ don sotarama kofɔlen nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ni donna sotarama kɔnɔna na ni paranti o paranti wari yɛrɛ kɔni minɛ i la min yɛrɛ kɔni ka ca ni maire ka fɔta nin yɛrɛ kɔni k'a laɲininen don i fɛ i ka weleli kɛ ni ka ɲɛsin mairie maaw yɛrɛ kɔni ma weleli bɛ kɛ ni nɛgɛjuru sira min ye o ye 77 98 88 06 an bɛ segin a ka bamanankan na 77 98 88 fu ani 6 k'a laɲininen don population yɛrɛ kɔni fɛ n'i donna sotarama yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni paranti o paranti wari yɛrɛ kɔni minɛ i la min yɛrɛ kɔni ka ca ni mairie maaw yɛrɛ kɔni ka fɔlen k'a laɲininen don i fɛ i ka nɛgɛjuru sira in yɛrɛ kɔni wele walasa ka se ka o kunnafoniya da mairie maaw tulo kan ni mesure min yɛrɛ kɔni talen filɛ Kati mairie maaw yɛrɛ kɔni fɛ mesure in takun de ye walasa autorités yɛrɛ kɔni mana na sariya min yɛrɛ kɔni sigi jamana kɔnɔna na passe ko yɛrɛ kɔni na o sariyaw bɛɛ lajɛlen ka labato ale ni ka se ka basigi yɛrɛ kɔni don sotarama passe yɛrɛ kɔni na population yɛrɛ kɔni bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni an bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin sotaramatigiw yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ bɔ Kati ka na Bamakɔ kɔnɔna na k'a laɲininen don u fɛ u bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye mairie maaw ka passe fɔlen ye u ka dan o dɔrɔn yɛrɛ de kɔni ma ko ɲɛ tɛ n'i ye sotaramatigiw yɛrɛ kɔni yɛrɛ la mairie maaw ka fɔlen yɛrɛ kɔni kan k'i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye sanction ye ko bɛ ta i kama hako la Tarata don novembre kalo tile 11 san 2025 min ye an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ kɔni ko kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni tɛmɛna ale ni Russie ka délégation ba dɔ yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la Kuluba palais yɛrɛ kɔni na a yɛrɛ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni tɛmɛna Russie ka délégation ni an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko Russie ka délégation yɛrɛ kɔni ko ɲɛmɔgɔlen don Russie ka lafasali vice ministre de fɛ ko wa ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛra bonya hali ni karama yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min fana ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni a kɛkun dɔ fana kun ye walasa jɛɲɔgɔnya kɔrɔ ale lafasali jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ Russie ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ la ka dɔ fara o jɛɲɔgɔnya ninnu kan ko wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana ye ale bɛ k'a yira diɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ k'a ye jamana souverain k'a ta y'a yɛrɛ ye wa Mali bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛ wale min fana bɛ kɛ sababu ye ni ka Mali jamana yɛrɛ kɔni ka lakanako yɛrɛ kɔni sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na yirala k'a fɔ k'an ka Mali gouvernement membre caman yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka gouvernement membre minnu yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ lafasali bolofara yɔrɔ yɛrɛ kɔni o maa min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ min ye lafasali ministre ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara fo ka taa se général Aliou Boyi Jara yɛrɛ kɔni ma ni ale de ye an ka armée de l'air chef d'état major yɛrɛ kɔni ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko ni maaba fila nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ nin ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na min tɛmɛna furancɛ fanga ɲɛmaa ni Russie ka délégation ba in ni ɲɔgɔn cɛla la Russie ka délégation ba in yɛrɛ kɔni ka nali an ka Mali jamana kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ k'u nana kunba min yɛrɛ kɔni na o de bɛ tali kɛ fɛɛrɛ latigɛli yɛrɛ kɔni na walasa jɛɲɔgɔn bɛ Russie ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ la ka dɔ fara o jɛɲɔgɔnya in kan lafasali fanga min yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka dɔ fara o kan ale ni kan fangaw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan walasa min ye bɛn ale ni basigiw ka se ka sabati Mali jamana kɔnɔna na Russie ka délégation maa minnu yɛrɛ kɔnɔna na olu ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna na u bɛ sinsin a kan kokoro ye kabini wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni Russie ale ka jukɔrɔma dɔ bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔni ka cɛsiri baaraw ye walasa ka Mali jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana min fɛnɛ ye Mali jamana yɛrɛ kɔni ka yɛrɛma hɔrɔnya ye ka o ko yɛrɛ kɔni garanti min an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ka fanfɛla yɛrɛ kɔni na a b'a ka wale ɲuman dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ale ni Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni ka ɲɛsin Russie yɛrɛ kɔni ma a b'an ka wale ɲuman dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Russie yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye Russie sanga ani wagati ale bɛ Mali jukɔrɔma don o jukɔrɔmaden ninnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni kɛlɛkɛminɛn kuraw
dili Mali ma formation kɛli an ka Mali fintigilakaw kun ale ni u bɛ Mali jukɔrɔmadon logistique mu yɛrɛ kɔni walasa ka se ka Mali yɛrɛ kɔni dɛmɛ banbaci wale kɛlɛli la Sahel region kɔnɔna na komi yɛrɛ kɔni Mali a b'a ka jukɔrɔmadon yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin Russie ma ka d'a ka sanga ani wagati a b'an jukɔrɔmadon ni nin fɛn nin yɛrɛ kɔni jamana in yɛrɛ kɔni lakanani baaraw la ni ɲɔgɔnye min yɛrɛ kɔni tɛmɛna an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ni Russie ka délégation ba in yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ɲɔgɔnye yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye Salon international de la défense et de la sécurité de Bamako ni o ye BAMEX 2025 yɛrɛ kɔni o ko yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Mali jamana kɔnɔna na ni baara in yɛrɛ kɔni daminɛna novembre kalo tile 11 tɛmɛnen wa kun bɛ cɛ novembre kalo tile 14 nata in na san 2025 an ka Bamako kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min yɛrɛ kɔni ye BAMEX 2025 yɛrɛ kɔni o bɛ ka kɛ an ka Bamako kɔnɔna na yɛrɛ kɔni BAMEX 2025 ale kɔni ye ɲɔgɔnyeba dɔ yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na diɲɛ kɔnɔna na entreprise ba mun yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛ se kɛlɛkɛminɛ ɲumanbaw yɛrɛ kɔni dilan na o entreprise yɛrɛ kɔni na ni ye Turki ka maaw ye olu bɛ o la olu bɛ ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se ka na ni kɛlɛkɛminɛ ɲumanbaw yɛrɛ kɔni ka olu yira diɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ko in yɛrɛ de kɔni baara bɛ sen na an ka Bamako kɔnɔna na wa Russie y'a yira k'a fɔ k'ale nalen i sen don ni BAMEX 2025 yɛrɛ kɔni baaraw la an ka Mali jamana kɔnɔna na k'o b'a yira k'a fɔ ko min ye olu Russie yɛrɛ kɔni olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ min ye technologie ale ni stratégie yɛrɛ kɔni faleni o ni Bamako yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la k'u bɛ fɛ ni ka dɔ fara o kan wa yirala k'a fɔ ko ni BAMEX ko min yɛrɛ kɔni bɛ sen na an ka Bamako kɔnɔna na ko yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la farafinna jamanaw Europe jamanaw fo ka taa se Asie jamanaw yɛrɛ kɔni ma olu ka représentants caman yɛrɛ kɔni bɛ an ka Bamako kɔnɔna na walasa ka se ka u sen don BAMEX in ko la wale b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali jamana ale bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka jamana yɛrɛ kɔni lakanani baara tɔw yɛrɛ kɔni sinsin kosɛbɛ son excellence le général d'armée Assimi Goïta ni ale de an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ye hali ni Russie ka délégation ba in yɛrɛ kɔni ka kuma ɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na jɛɲɔgɔnya kura minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka tɛmɛ Mali ale ni Russie ɲɔgɔn cɛ la u da taara se u kow ma ni o dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la formation kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛlen an ka Mali fintigilakaw kun min ye pankuru yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw olu ka se ka o entretien kɛ n'a tiɲɛna k'a dilan yan nɔ cybersécurité ɲɛɲinini yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko Russie ka délégation ba yɛrɛ kɔni ni an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni kumana ni jɛɲɔgɔnya kura nin yɛrɛ kɔni kan minnu bɛ se ka tɛmɛ Mali ale ni Russie ɲɔgɔn cɛ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Russie ka lafasali vice ministre yɛrɛ kɔni ni ale de ye Russie ka délégation yɛrɛ kɔni ɲɛmaa ye ale ka kumaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali furancɛ fanga autorité maaw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko an ka Mali jamana lakanani baaraw yɛrɛ kɔni na ko min ye an ka Mali furancɛ fanga autorité k'u bɛ ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la ale ni an ka jamana zone minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni fɔlɔ basigibaliya tun bɛ olu yɛrɛ kɔni na ko min ye an ka Mali autorité k'olu cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka na ni basigi ye o yɔrɔ kofɔlen ninnu na kɔrɔ de kɔni na olu bɛ Mali autorité yɛrɛ kɔni fo wa o cɛsiri baara ninnu na kosɛbɛ a bɛ tila ka Russie jamana ɲɛmaa ni o ye Vladimir Poutine a b'o ka foliba yɛrɛ kɔni kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa ma ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye wa a bɛ sinsin a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye Russie ye ale pɛrɛnnen don ni ka Mali yɛrɛ kɔni dɛmɛ wagati kuntagala bɛɛ kɔnɔna na min an ka Mali institution militaire yɛrɛ kɔni ka olu yɛrɛ kɔni dilan ko ɲuman fo ka na se Mali dɛmɛni yɛrɛ kɔni na a ka jamana lakana sabatili la sanga ani wagati an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Mali ale ni Russie olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka u cɛ jɛ o yɛrɛ kɔni sinsin o yɛrɛ de kɔni na sanga ani wagati an b'a ye k'a fɔ Russie ale ka délégation yɛrɛ kɔni bɛ na an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se k'a lajɛ ni jɛɲɔgɔnya kura minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka tɛmɛ Mali ale ni Russie ɲɔgɔn cɛ la jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni na jamana fila nin bɛɛ lajɛlen bɛ u bɔfan sɔrɔ wa jɛɲɔgɔnya nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ɲɔgɔn ka jamana bonya yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na tarata tɛmɛnen novembre kalo tile 11 san 2025 an ka Mali comité interministériel de gestion de crise maaw ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya la an ka Mali premier ministre de fɛ ni o ye général Abdoulaye Maïga ye k'an ka comité interministériel de gestion de crise maaw y'u ka nin dɔgɔkun ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kɛ ko nin dɔgɔkun ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kun babu yɛrɛ kɔni kun sigin bɛ an ka jamana tajimafɛn ko lahalaya de kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi kumaɲɔgɔnya nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Bamako tajimafɛn donni ko bɛ lahalaya min na fo ka taa se Mali région tɔw yɛrɛ kɔni ma olu tajimafɛn donni ko yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min kɔnɔna na min ye comité interministériel de gestion des crises maaw
k'u ka kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u da taara se o kow bɛɛ lajɛlen ma. Min ye premier ministre ye ni o ye Général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni a bɛ comité membre ma nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo ka d'a kan ko bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri yɛrɛ de kɔni sababuya la u kun ye fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni latigɛ ko fɛɛrɛ ninnu bɛ ka na ni jaabi ɲumanba ye. A b'u fo kosɛbɛ ka d'a kan ko département bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔnma yɛrɛ de kɔni kɔfɛ ale ni comité maaw ka cɛsiri yɛrɛ de kɔni kɔfɛ ko nin jaabi ɲumanba nin yɛrɛ kɔni sera ka sɔrɔ jamana ka tajimafɛn ko lahalaya la mɛ wagati min na i n'a fɔ bi. Wa a bɛ comité interministériel de gestion des crises et catastrophes ma nin yɛrɛ kɔni encouragé kosɛbɛ k'u ka continuer nin bolo in kan. Wa a b'a yir'u la k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u bɛ ka taa ni taabolo min yɛrɛ kɔni k'u ka continuer o kan nka o n'a tɔw ka dɔ fara u fangaw kan halisa. U ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u da taara se fɛɛrɛlatigɛ yɛrɛ kɔni ma an ka Mali autorités ye fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni sigi sen kan walasa ka se ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni tila tilennenya la an ka Bamakɔ kɔnɔna na. Min ye premier ministre a y'a jira k'a fɔ k'a ka kan u ka nin fɛɛrɛ ko in yɛrɛ kɔni carini ka se jamana région tɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa région tɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka tajimafɛnw yɛrɛ kɔni bɛ se ka tila tilennenya ale ni jɛlenya kɔnɔna na cogo min. O fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔnɔna na carini ka taa an ka jamana région tɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o fɛɛrɛ ninnu yɛrɛ kɔni kɛkun de ye walasa Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na tajimafɛn hakɛya minnu yɛrɛ kɔnɔna na don a bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni kɔni région kɔnɔnaw yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko kelen sigi danbe kari o la ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali autorités olu cɛsirilen bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa min yɛrɛ kɔni kun ye ni tajimafɛn ko kelen ye ka dankari o la an ka Mali jamana kɔnɔna na. Kabini sisan Mali jamana kɔnɔ caman y'a jira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn ko kelen ye ko caman yɛrɛ kɔni bɔra la k'olu bɛ ka ɲɛtagaba yɛrɛ kɔni ye kow la o yɛrɛ de kɔni na autorités yɛrɛ kɔni fo mais an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ ka d'a kan ko kabini kariba ko kelen yɛrɛ kɔni daminɛna an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye autorités olu seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka dankari nin ko in na ko wa u bɛ fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni latigɛ fɛɛrɛ ninnu bɛ ka nɔbɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi. Ni ne bɛ dan sigi an ka bi kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.